ko Priya ka fini suturale do ko nyame ka fo Surya be ni nga place sura du sukuna sale ko ni afire ko ndi muso bi bulu ko ni janye dal ne Surya baye ko nyamu muso soro ko ni asiya fo le ne ga yon ko rek jarabi ñuma soro अब से मैं तुम्हें नाम लेकर ko nana bo patron ko ka wele wa देवर जी कहकर बुलाऊंगी। ki bi se ka wele me fe ka chifai ko ne refe ba fi ma ko babi je koroge ka madamu koro balenga madamu no ke ketu ko kan bi ko benyana akiri sago yere de laben chugo ke chugo ni ko ni ye madamu yere de soro लगता है ज्यादा पागल हो गए। मैं ही बता देती हूँ। nana nye fi nya do fini ye minege पर nya be fam घर में नहीं रह पाई मैं तुमसे बात भी नहीं करना चाहती थी, पर तुमसे बात की ni senga doni ulu be bana me fe ga लव भी नहीं करूंगी। fu nana ye janye segima लेकिन तुम तो कुछ ke diga fen fo बोल भी नहीं रहे हो। मैं किस नहीं ko ne fe ga bijou de kila पर किसके बगैर रह नहीं पाया। o de ne ka kuma yi we on jamo dongulu dumana wonti fe jawla ba mbi fe de Priya Surya bai ko anw jɛra tiɲɛ kan Surya bai ना तुम बोलो ना मैं बोलूं, हमने प्यार किया। मेरे मितवा मन ने मन से सब कुछ कह दिया। anw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka hakili kɛ kelen ye जीने दे बाहों में। ना तुम बोलो ना मैं बोलूं, हमने प्यार किया। u ye diya ɲɛ in fɔ ne ye ne yɛrɛ ye diya ɲɛ in minɛ an jɛra an kɛra kelen ye ko diɲɛ ye mago bɛ kari la diɲɛ ye mago bɛ danaya la danaya o ye diya ɲɛ jɔsen belebeleba ye ko n'an bi jɛ an ka jɛ tiɲɛ kan tiɲɛ ye diya ɲɛ jɔsen dɔ ye danaya ye jɔsen belebele ye n'an bi fɛli kɛ k'an ka da ɲɔgɔn na dɔrɔn u bɛ ko in ja u b'a tɛmɛ ko ɲuman ni k'o sabati तेरी सूरत तेरी चाहत मेरा चैन चुराती है। तेरी बातें तेरी यादें रातों को जगाती है। अब न रुकेगा ये सिलसिला, दुनिया मिली है तू जो मिला। मेरे मितवा मन ने मन से सब कुछ कह दिया। ना तुम बोलो ना मैं बोलूं, हमने प्यार किया। दिल की ne ma filaw b'u kali ɲɔgɔn ye k'u b'u kali u ka danfɛnw de la fɛn fɛn b'u da o de bɛ bɔ u dusukun na
an y'o de fɔ ko ni maa jugu jalafila k'a bi caman bɔ juguya la ko diɲɛ bɛ ina ko fɔ diɲɛ bɛ makari ko fɔ साथ ना छोटे ये जानम प्यार ना अपना होगा कम खोई खोई जाके सोई रहती है मेरी आंखें तेरी खुशबू से महकी है मेरी ये सांसें दूर ना जाना ओ साथिया एक पल लगे ना तेरे बिन जिया ना तुम बोलो ना मैं बोलूं हमने प्यार an fila jɔra ka hakiliw kɛ kelen ye k'a fɔ k'an bɛna kɛ ɲɔgɔn cɛ ni ɲɔgɔn muso ye don nataw la कह दिया दिल की k'an ka dusukasiw kɛ kelen ye ni k'an ka nisɔndiyaw ni ka jɛ olu la tiɲɛ kɔnɔna na ani danaya kɔnɔna na Turabu masa jema lalabi lalani habidi yoroye. Turabu masa jema lalabi lalani habidi yoroye. Horoya wele la mogo chamana. Ulu mage horoye. Dena wele la mogo chamana. Ulu mage dele. Andiya wele la mogo chamana. Ulu mage kandiye lalani habidi kandiye. ayiwa Enduke a b'a fɔ a ye ko kabako wulila ko Ami jugu min tun bɛ anw na k'o banna aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Enduke Salama Papa Kamara ni dɔw ko a ma Radio Kayira Papa ale ni a balimakɛ a terikɛ Usumani Ture anw dabali banna dabaliban ye jumɛn ye Ami jugu min tun bɛ anw na n'o kɔ donna anw ma anw tɛna nin gundo ɲuman in mara an kelen ye koyi an na nin da Bamakɔ bɛɛ lajɛlen tulo kan o Ami tɛ dɔwɛrɛ ye Ami jumɛn in kɔ donna anw na Turabu Masa Turabu Masa in ye jɔnni ye Gawusu Kalilu Berete ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Larabi nana ka na anw bɔ dibi jugu la ni k'an bila yele la Larabi a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn jumɛn ye banajugu min n'o Ami tun bɛ anw na su ni tile n'an m'an da ka miiri n'o ye o banajugu a y'o kɔ don anw na a seginna ka fɛn jumɛn kɛ nafolo ko Ami tun bɛ anw na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nafolo ye fɛn ye n'a t'i fɛ hali masaw u b'i u kɔ don i la dɔɔni Larabi nana ka n'o bɛɛ lajɛlen ta k'o bɔ i garijɛgɛ ka suma wa a ka teli wa i ka se Gawusu Kalilu Berete ma nin bɛɛ lajɛlen bi dilan ne bɛ fɛ ka furu kɛ kamalennin ko ka di n ye dennin yɛrɛ ko ka di n ye ne tɛ tulonkɛ sira la koyi ne bɛ furu yɛrɛ de nɔfɛ k'a kɛ a ko gɛlɛyalen don kana fila kɛ dɛ e ka Larabi lajɛ bani Faransi ka di Amérique ka di ni se tɛ sɔrɔ ni visa tɛ nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don kana fila kɛ dɛ Larabi a ɲini Larabi ni ko i k'an sɔrɔ a bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru jumɛn na 77 01 16 16 walisa i b'o Malitel wele 67 01 16 16 Larabi yɛrɛ a sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn na n'i taara ye Sutuba ayiwa i ni dangoloba in min ɲɔgɔn ye ni o ye Gawusu Larabi an bɛ dugawu kɛ ko garijɛgɛba Alahu Taala k'a di anw ni Larabi ma ko wa anw ka Aminanko ko nin y'o bannen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الرافع والدرجة والدرجة كشف القمة محمد بن حمد الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى كفى أمي على بركة لين كفى ما عمل بيا نقول كسر نقول كسر أمي بيفو Ay, que le blanc. Ay, que le blanc, cahier. C'est quand on a interview avec un quoi. Kata du mabi. Donc neni benge en déplacer la ka bo an nga kalando katama kana sinjo ala ka duo kaye aka ala herem kaye ka duo kayola ko fe duo kelen ko fe sifu ka kala ka duo yini sufe parce que ni ala here ke mo ni gerla la ala be se ka nyon ki fana ni ala toro fana se mo ni gerla la ala be se ka kishi toro nyon fana ma donc an ga bo an ka so kono kana an ga so parce que su ka yoro yoro an ga yoro ni donni ngala kili
dɔnikɛla bɛɛ lajɛlen ye kelen donc n'i ye dɔ bɔ yen dɔrɔn dɔ de bɛ n'i jɔ n'i ye dɔ bɔ yen dɔrɔn dɔ b'i jɔ donc an kɔni ka taama ka bɔ an ka so ka se isuw ka so yan o de ye kanu ani balimaya ani sinjiya o taama de b'an bolo donc an nisɔndiyalen bɛ kojugu fo ka taa dama tɛmɛ adamadenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn kanu ala kama an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ala kama an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ala kama c'est à dire n'o kɛla dɔrɔn an bɛ mago bɛ min na an ka ɲɛnamaya la an b'o sɔrɔ alikiyama jɔ dɔ fana an mago bɛ min na lahara jɔ dɔ fana an b'o fana sɔrɔ ife teriya kun ka di n ye haidara kanu min la o de ye n dusukun sabati la la a ko nisɔndiyara bi a ko ne fana y'a ye k'a fɔ a k'e miirila mun na ko ne yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ ne yɛrɛ ye muso ɲuman sɔrɔ n kɔrɔkɛ ye dɔ sɔrɔ dɔrɔn n yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ gangu y'a dogo de o k'i ye jɔnni sɔrɔ ko n jarabilen don n y'a dogo ko ni kɔrɔkɛ ta ɲɛnabɔla n fɛnɛ bɛ n ta yira nandini k'a bɛ cogo di k'i jɔ boy a ye n ka ye ka ɲɛ k'a bɛɛ ni ce k'e ye mun ye ne dɔgɔnin na ka k'a fɛ k'a yɛrɛ kɛcogo k'a man diyagoya koyi ko an ye kungo sɔrɔ an ka sigida la a taara anw dɛmɛ ka tiɲɛ segin tiɲɛtigi ma an fɛnɛ sɔnn'a ye an ye mɔgɔ sɛbɛ don k'e tɔgɔ nandini i bɛ taa so sini n bɛ taa i masaw nɔfɛ ayi ka ɲa bɛɛ ɲɛnabɔ e de ta ka gɛlɛn o a n'a masaw nana n jɔrɔla ni e de ye k'a ni ce Surya aw bɛ mun baara kɛ ko an bɛ commerce kɛ ko an kɔni wasala anw denmuso n'o furula Surya ka du kɔnɔ o ye hɛrɛ de ye sigida bɛɛ ma ko n y'o de fɔ e denmuso bɛ furu grand frère ma ne yɛrɛ ye n ta sɔrɔ a b'a wa Surya sakuma sera adamaden tɛgɛ man di ka tɛmɛ ni cɛ fila kan ko Durani ko ninnu u tɛgɛ ka di i tɛ perebu yira ko daga in ɲɛci t'a ye bilen yan k'u ɲɛci t'a ɲɛ Durani ye nafolo d'u ma ko nin ye Surya ko bannen k'a tɛ kɛ ten a bɛ kɛ ni fɛɛrɛ dɔ ye a t'i ɲɛdɔn cogo min na k'e ye ne wele mun na mun na bɛ n wele yan k'e t'a faamu e b'a dɔn ne ni kɔrɔkɛ de bɛ diya ɲɛ la e ni dɔgɔnin bɛ diya ɲɛ la u ka baaraw ka ca an tɛ bɔli sɔrɔ an tɛ suwali sɔrɔ an bɛna fɛɛrɛ kɛ walasa n'a kɛra seliman kɔni an ka taa ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ dɔ la i bɛ Yadɛv wele i b'a fɔ a ye ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ Surya wele n b'a fɔ a ye an ka fɛɛrɛ kɛ a kɛra seliman ye a kɛra ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ dɔ ye an kɔni ka se ka t'o la sa n'i bɛ don diya ɲɛ la i fɛnɛ ka to ka kana siran koyi ayiwa k'an y'a mɛn k'a fɔ ko Ferosi a bɛ a ni bɛ dugu in kan dɛ ko Nandini don ne fɛ ka ci dɔ f'i ye i jija an ka bɔ bi dɛ don o don n bɛ so kɔnɔ don o don n bɛ so kɔnɔ i jija an ka bɔ bi kɔrɔbalen n tɛ se ka bɔ bi o
an se ka taa dugu kɔnɔ kɔnɔ bɛ n dimi an bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yen dɔgɔtɔrɔ nandini e ka jarabi kura in y'i ka dɔgɔtɔrɔ ye o ta ko ne kɔrɔkɛ hakili ka bon dɛ देवर जी मुझे तुम्हारे भाई से कुछ a पसंद k'i kɔrɔkɛ ye min fɔ tiɲɛ don k'i bɛ se ka taa ya ko baara tɛ bi koyi k'an bɛ ninnu sagoya la e dun bɛ dimi ta क्या नहीं हुआ मेरी तो पूरी लाइफ ही n bɛ dimi kɛ सिर्फ आई लव यू an tɛ taa yɔrɔ si an bɛ so kɔnɔ ten kuma dɔ la bɔli nege bɛ mɔgɔ minɛ kɔnsɛri kɛyɔrɔw bɛ yen silimansoniw bɛ yen o fana bɛ mɔgɔ diyaɲɛ de yira sa ये सब करने के लिए अभी क्या करना है वो i bɛ min fɛ a fɔ dɔrɔn कह रहे हो जैसे मेरी बात मानोगे k'a bɛ digi e la o n bɛ fɛ ka taa silima na ye an ka taa ne ka baara bɛ caya e ma हम लोग फिल्म देखने जाएंगे an ni an bɛɛ bɛ taa silima na e suriya nangila nisɔndiya ye na nisɔndiya i ka ɲi kojugu तुम भी an wulila ka na silima na nin don in na i b'a fɔ suriya y'a fɔ cogo min na ne ka ko tɛ caya n diya ɲɛ b'a ma an bɛɛ ka taa silima na tubabukɛ fila min talen don espagnolkɛ fila in ka na suriya kama olu y'a dɔn k'a fɔ ko suriya kan ka taa silima na u nan'u da yɔrɔ min bi bɛn silima da ma k'anw saralen don ko fɔ suriya ka diɲɛ to Firoz ka maaw don Don Pakistan ko marifa ci k'a ye ko n bɛ n jɔ ka bɔ mobili kɔnɔ k'i bɛ se ka bɔ kɔrɔbalen ko tante e ka nin cɛ lajɛ sanfɛ ba yi sɔmina a ko mobili datugu mobili datugu mobili datugu ko a dun kɛra cogo di k'i dogolen to i dogolen to a ma sɔmi ko mɔgɔ si kana bɔ yen nɔ la k'a ye selimaso ma wele k'aw ka caméra de sécurité maa min b'a kunna i bɛ se ka n'a connecté yan o maa ka étage sanfɛla caméra tɛ yan e ka sanfɛla ninnu lajɛ tan est ce que sécurité ba bɛ aw fɛ yan ko foyi tɛ sanfɛ k'a lajɛ ka ɲɛ a ko cɛ fila sigilen bɛ ko marifa jan b'u bolo wala bɔ i sen bɔ sen bɔra a yɛrɛ ma bɔ dɔɔnin